Alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanuka barkada ka saliki dewla son herama kanu ala kirabay kisini nema bakan ana somogo ani mawo madi yutu nyonya fokata jodon se ala kan be o jamakulu sarumay fe aw bismillah ka jamukan krekreni kene ka mi mesigi aw yetumani tuma bi ni ala sonama awena jamuka minye we amfana karamo asiri shirusman madan haidra juma temeni juma konnana aya kanu ka lafiya la famia do islamuma ana kanu bagawma wala sa ka se ka famia chaman soro ka kayni sankura folu ye famani jamana nyemgo dine nyemgo ube jeka o bara minke nyogon fe karamo e dakunye flamin fo famai min ba to aka se ka don jamana diun be lahliya mununa ali jamana diun ka chimin be sama alisra fe ka se ko fo anale rebe joyoro munna dine nyemgo ya sirala bi au conseil islamique ka se ka o joyoro fa kuma na taraka bayele ka bo minan kono ka don sirala min kuma tigi ka lanyini toye ibaye ka fo na tigi kuma na lanyini emie abe fam nga ona tawota karamugo yere kabina ma juma kudba in sigike mugo hakilima chama nya famu abe fega min fo wa chama nya famu lanyini emie me mugo min tife o tigi mugo tola mugo bi sa yafe o tigi mugo jume bi ka kuma na ula asayidi shirusman madan haidra ay dakunya flamin di anga jeka anyema da lahliyainka bi khutba bi dine la famuni de kan ma beni ala jugu willa ko bi ala ka dine bin jugo yini ala tison abuna ni sababu ye min ba ka dine sabati dongo abeba kalama ambora ya ata samura folike président de la république président fi notre tradition nyemoy o konona na yanangata ne ma lafiya kalo kelen dira ne ma docteur fe nkana jo xamé nya fonga adjoint no ye kontawe wo kontaw ki jija akata sankura fol la président fe nitna soro nyine mangene kontaw ko man ko ala ya chéri ala re la fielente amangene ngwa ma ko ma mase folo nasira o ba soro e kenara e kata akunala sona no ya soro kenara bita sini ya tagali e anyi nyogon wele ako chena ani ala che aduguna kateme wati koroka ayaka daluti ne kwa ma dore tenna kalo kele de bine bolonga na joka me wo de la tuna se kata discours nke akoni kanji jakata maki yene wele repmana akoni kanji jakata wonne taran se ka jo kamme ko be discours ke ko problem fo itala ku ba nyefo ye ka o ye o nga chaise labe ni sera ni sigi chaise ko non ka discours ke ngo o keli jamana ngo tienre la o binde bundoni ngo makima eki labe mbe blala mbi yamaru bi e makima e ka discours ke maki ko mana nere ka njija ni ma discours ke ngaka kenaka président ere ko anena le san doliye ni anjitisi parce que aya soro tamana ayene soro tamana aya le soro tamana fulu kera amaye akoni se anganji ja dokai ni njija ne tarakenenga alors mamina kuma dira ne ku ka kuma di makima makiye maki klala ayene wele ko ngana duwa ke ka fatiha ta mohowi ne nana micro mine o de sababu la pour que ka fatiha ta awye alhamdulillah ala nche silamaya nyemoya do kalfale be amapi au conseil te ala ya ambla yoro mina o kapo onbulo au conseil mais kati joko mi fatiha ta ala nyekoro kasoro dikun minnu be mo nyefo fama ye lahara ala bine yinga fanda minnu be nyeji la minnu ngo utonyone do tribunalu la minnu ngo utonyole do ka baraka yoro la uyara ka fama minnu sera ama utonyone do ka hakeula katasi dugutigi minnu bora yoro chamana kana
mɔgɔ caman bɛ yan minnu b'o bɛɛ kalama an degunna an wulila ka bɔ an sigiyɔrɔw la an ka malo tora yen an ma se k'a kan an ka ɲɔw tora yen an ma se k'u tigɛ an nana walijugu de la se t'an ye kuma faamaw fɛ u k'a lajɛ u bɛ se ka hinɛ min kɛ an ye n'o tɛ an degunnen don nin bɛɛ fɔra Ayidara ye ne tɛ se ka bɔ o kɛnɛ kan ka faama ɲɛnama to yen ka ne yɛrɛ balolen to yen ni ma fɛn dɔ fɔ a ye o fɛn fɔli kɔnɔna na Maki ko Ala b'i neni ko kira b'i neni ko o ma bɛn silamɛw ma u ka fu siri o la ne ko a ma Ala b'i neni kira b'i neni kuma tɛ yen o tɛ o la ni Ala nenina ni kira nenina an b'a lajɛ de a bɔra min mun ye Ala ni kira se nenini ma o de ɲɛ bɛ ɲini kuma b'i yen de anw ka jamana kɔnɔ yan minnu ye Ala neni minnu ye kira neni a ye ɲininkali kɛ Ivoirien t'a la o Ghanarien t'a la o Burkinabé t'a la o Laginɛka t'a la o jɔn de ye kira neni jɔnw de bɛ ka kira neni jɔnw bɛ ka Ala neni Maliyɛnw de don o tumana Mali kelen ye silamɛ jamana ye ni Mali denw de bilalen bɛ Ala ni kira la mun y'u bila a la o tumana jamana tɔw tɛ yen wa silamɛ jamana tɔw tɛ yen wa an kɛrɛfɛ jamanaw tɛ yen wa munna olu tɛ Ala neni mais munna Ala neni sera Maliyɛnw ma Ala kira neni sera Maliyɛnw ma n ko f'o de ɲɛ ka ɲini yanni ka baka i bin yɔrɔ ma i b'i talon yɔrɔ de lajɛ ne ka kuma kɛra nin de ye o yɔrɔ bɛɛ u nana dɔrɔn comme olu mago bɛ Ayidara yɛrɛ de la an ka Haut Conseil mɔgɔ minnu bɔra yen olu de fɔ ko mɔgɔ min mago b'i su la ko olu mago t'i ka bana na dɛ olu mago b'i su de la mais hayihata a y'u dan ka ban anw baloli n'an zali bɛɛ ka kan hali n'anw sara bi cɛw bɛ yen o bɛ Ayidara ɲɔgɔnna 100 place ta n bɛ fɛ ka min fɔ walahi n ka kuma ye nin de ye lahara n bɛ jɔ Ala ɲɛ kɔrɔ mais i mana n da don ne ye nin kuma in na ni manamanakan ninnu bɛ fɔ ne da tɛ don a la parce que mɔgɔ minnu u bɛ kɛ k'i kɔnɔ de mais Ala ma sɔn wa Ala tɛ sɔn o de la a y'a cɛsiri musow a ka barika ɲini Ala bɛ yen Ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ mais a bɛ bɔ barika siraw fɛ dɛ a ye barika ɲini n bɛ fɛ ka min fɔ maa min na nin fɔra n tɛ ka kuma nin kan Ala ye n seere ye an yɛrɛ ka Haut Conseil mɔgɔw ne yɛrɛ kanubaw minnu bɛ Ayidara fɛ minnu bɛ tɔɔrɔ ni Ayidara tɔɔrɔ la olu nana mais olu ka faamu ça fait n ye min fɔ sisan olu y'o faamu kojugu olu yɛrɛ da t'o kuma na yɛrɛ olu ko olu ka tɔɔrɔ yɔrɔ kɛra min ye ko président ka jaabi ko président ye ne jaabi cogo min na k'o de y'olu tɔɔrɔ ko parce que ko a ma kɛ bonya kɔnɔ jaabi ma kɛ bonya kɔnɔ ouais mais u t'a ɲɛ dɔn n y'o de f'u ye a t'a ɲɛ dɔn de n'o tɛ jaabi kɛra bonya kɔnɔ a ye jaabi min kɛ o yɛrɛ de y'a jaabi ye mais ni mɔgɔ min ti ko in gundo dɔn n'i bɛ Ayidara fɛ ko président y'a bolo sin ne ma k'a ni ne ye ɲɔgɔn ye ko caman kɛ nin na ne ko mais o man k'aw tɔɔrɔ a kɛra de o président ye tiɲɛ de fɔ an ka président ye tiɲɛ de fɔ a ma nkalon tigɛ ani ne ye ɲɔgɔn ye ko caman k'a la f'u ti fɛ ka ne yɛrɛ ye bilen fo an bɛ yɔrɔ min na bi a ka ca san kelen ni kɔ ye ne fɛ ka président ye a ma sɔn k'a u ma sɔn k'a ye o man ka kɛ o non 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 personnel ressources mana ban diɲɛ kɔnɔ jamana min kɔnɔ a man ɲi jango ne ko mago bɛ président na n tɛ taa wari ɲini a fɛ kabini u ka régime in sigira u ka dɔrɔmɛ kelen b'a fɔɔnɔ janɛmɛ kɔnɔ n m'a ɲini u fɛ u m'a di yan wa ne t'a ɲini u fɛ n tɛ taa warikolo olu fɛ n tɛ taa place ko la ne bɛ taa jamanaden minnu tɔɲɔna ni degun b'u kan ne bɛ taa olu ka kungo dɛlɛw fɛ a ko anw yɛrɛ de ko ka wajuli ka hakɛ k'a la ni maa min ye dan sago dan k'o sago ko mais n'u ye mɔgɔ min minɛ anw de bɛ tila ka na deli kɛ
ko ne y'a caman kɛ mais a ye tiɲɛ de fɔ sɔla minɛna ne tun bɛ Amérique de ne n to Amérique k'u wele a ye min minɛ nin ye n b'a ɲini an fɛ a ka ɲɛ an ma Ala kama a y'a bila a ye kuma minnu ko a ye min fɔ i y'a mɛn wa n ko non a ye min fɔ ne m'a mɛn mais n b'a dɔn mɔgɔ min don a filila n'a y'a bila ne yɛrɛ bi kuma fɛ a t'i sɔsɔ a b'a to n ta la a tɛ segin a kan ni minɛni kun ye a kumakan de ye a y'a bila a tɛ segin nin kuma in kan k'u y'a mɛn o kɛra su fɛ ko n k'a to dugu ka jɛ n ko bon n k'a bɛ polisi de la k'u bɛna a déféré de ko non ko n ka sabali dɔrɔn dugu jɛra n y'u wele tuguni u ko Hayidara an b'a bila mais i b'i muɲu enquête dɔw bɛ yen n'an tilal'o la a bɛ bila an y'o deli kɛ o kɔfɛ wahabiya denw minɛna hali bi a dɔw bɛ kaso la kelen bɛ yen n taara o intervention na u ko Hayidara ko a ye min fɔ i y'a mɛn n ko n y'a mɛn ko mais aw bɛ yɛrɛw ko ka dansigi ko la o tuma na n'an ye min minɛ a ko a y'o bila o tuma na an bɛ mun kɛ n ko non a y'a lajɛ a k'u bila ne taara intervention min na cɛnin bɛ min da ne yɛrɛ kan Ala de b'a dɔn mais ne ma taa intervention kɛ o conseil tɔgɔ la n taara kɛ n yɛrɛ tɔgɔ ni Ala de la ne t'a kanu abada tɔɔrɔ ka ne silamɛ ɲɔgɔn dɔ sɔrɔ hali n'an tɛ sira kelen kan fo ni n dɛsɛra a don ne ni faama min kumana a tɔɔrɔ la quoi a tɔɔrɔ la parce que a tɔɔrɔli kɔrɔ ye di a bɛ kɛ ne den de ye n'a ma kɛ n den ye a bɛ kɛ n dɔgɔnin jugujugu de ye a ko ne ma ko mais Hayidara tu vois comment y'a dɔn n'i y'o fɔ mɔgɔ ma min ka kɔrɔ i y'a dɔgɔya mais o ma ne tɔɔrɔ parce que a dimina a ko a yɛrɛ de ye sariya sigi o tuma na aw fɛ o ka wuli wa mais u y'a bila a ye dan sago u y'a minɛ tuguni dɔ wɛrɛ b'i bolo la bi ne wulila ka s'u ma wahabiya don n ko bon a ye dɔ kɛ kaso la a ye ɲɛ an ma a k'a to sunkalo surunyana a ye ɲɛ an ma a k'a bila ka taa sunkalo k'a ka so u ko ne ma ko mais ko Hayidara ko a yɛrɛ de ma nin sariya in fɔ wa ni min ye fɛn fɔ min t'i fɔ o ka minɛ wa ne ko an y'a fɔ n ko mais an ka ɲɔgɔn faamu n'a ye ninnu bila an b'u sigi de o conseil tɔgɔ la ka kuma u fɛ n'u y'a to o la o don n'u m'a to o la kaso b'o ti bɔ a nɔ na n ko mais a y'a t'u kana sunkalo kɛ so ne ni faamaw bɛ o boli la alors mɔgɔ minnu minɛna politiki mɔgɔw la u somɔgɔ caman sera ne ka so yan ne bɛ intervention la ne y'a ɲini an ka faamaw fɛ n kɔrɔkɛ min bɛ kɛnɛ ma n'a bɛ fɛ ka na ne hakili la n'a ma nacogo sɔrɔ ne taara intervention na an ka faamaw fɛ u k'a lajɛ n kɔrɔkɛ ka na u ma kuma jugu fɔ n ye mais ni faama saba sigira n donna a bɛɛ kan a y'a to n kɔrɔkɛ ka na a ka bɔ tunga fɛ a ka n'a faso la o kumaw jɛɲana n'an ye kuma caman fɔ o la n tɛna o fɔ yan mais n y'a f'u ye a bɛɛ ye kelen ye a y'a wele a ka na a y'a garanti fana n'a nana foyi kana k'a la mais a ka fɔ a ye i nana i bɛ faso kɔnɔ an ka dan yan an ka baara kɛ tan an ka faso bɔ nɔgɔ la an ka faso jɔ tan n ko n'o fɔra a ye an bɛɛ bi jɛ ka faso in dɛmɛ an seko la n ko mais ni min ma sɔn o ma fana ayiwa faso bɛ yen alors politiki mɔgɔ minnu bɛ kaso la n'u minɛnen don minnu bolilen don n'u bɛ kɛnɛ ma n ko u k'u bɛɛ wele ka na n'u nana jamana an ka jɛ ka sigi min bɛ ɲɛ jamana kɔnɔ o ka f'u ye u k'an ka min fɔ u m'an ka min fɔ a ka f'u ye an bɛɛ ka jɛ an faso in na an k'a dilan bon o ɲininiw la a kɛra ne bolo bi gɛlɛya ye dɔɔnin parce que
o bɛ ka ne filɛ ni ɲɛ wɛrɛ bi mais u m'a faamu anw jɔyɔrɔ ɲɛ ye nin de ye Ala ɲɛ kɔrɔ anw jɔyɔrɔ ɲɛ ye nin de ye Ala ɲɛ kɔrɔ politiki mɔgɔ minnu bɔra ne ti mɔgɔ kelen dɔn u la k'o delila ka dɔrɔmɛ kelen di ne Hayidara ma mɔgɔ hakili bi bɔ quoi hakili bi ɲinɛ mais ne Hayidara hakili t'a la fiyewu k'a dɔ delila ka mugan di ne ma hakili de t'a la ne hakili t'a la alors o la anw ka intervention ti kɛ nafa kama anw ka intervention bi kɛ an jɔyɔrɔ de kama jamana kɔnɔ Ala kama mais kunu an ka kɛnɛma jamana mɔgɔw y'an wele ko wari kelen bɛ marabaatiga de ye k'a d'u ma ko Hayidara ka kuma k'a fɔ ko kira nin n'Ala nin na k'o tɛ ko bɛɛ ka wuli ka jɔ o kuma in kan a nafolo di ni kuranɛ bonya cɛ n bɛ kira jɔyɔrɔ la fajiri da in n'a fɔra n ye n ka so yan mais o ti kojugu ye ni kuma bi tiɲɛni kɛ anw kun na sisan an b'a sɔrɔ yan ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kuma Hayidara contre la a bɛ mun tiɲɛ hasbunallah mais min bɛ mɔgɔ bana an yɛrɛ ka mɔgɔw a caman de bɛ yen an yɛrɛ ka mɔgɔ caman bɛ yen ninnu bɛ s'u la kojugu kalimatu haqqin urida bihal batil tiɲɛ kuma bɛɛ ɲɛ b'a la nka jukɔrɔla ka kalan tasuma bɛ yen ni maa min ko Ala nenina koyi Ala kira nenina koyi silamɛ jumɛn bɛ to kɔfɛ silamɛ bɛɛ bɛ bɔ mais yanni ka bɔ a ɲininka dɛ i ni hakili ka baara kɛ ko Ala nenina mun na jɔnni y'a nenina a nenina mun na Ala kira nenina mun na o ɲɛɲini fɔlɔ yanni k'i kɛ ji kan ni hɔrɔn don ni silamɛw don u bɔra yan u ye ne sɔrɔ Dakar u bɔra aéroport la u yɛrɛ ka fɔ la u bɔra aéroport la direct ka taa ne de ka so k'u nalen bɛ plainte kɛ cɛnin dɔ kan k'o cɛnin ye Ala n'a ka kira nɛni faamuw ti kelen ye maa min ye Ala n'a ka kira nɛni n'a y'a nɛni a da diɲɛ yɛrɛ de la maa o maa bɛ ko dɔn fɛn fila de b'i bolo a t'a yɛrɛ kalama a droguelen don ou fa b'a la mais minnu ka kuma bi diinɛ tiɲɛ minnu ka hakilila bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ dɔw tigɛ Ala kira la minnu ka hakilila bɛ se ka mɔgɔw tigɛ silamɛya ni kuranɛ na don o don olu bɛ ka kuma kɛlɛ t'o la dɛ mais an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka balawu wuli cogo min na o de ɲɛ bɛ ɲini an ka mɔgɔw bɛ to u nɔfɛ silamɛ jumɛn bɛ yen ko ye silamɛ ye dalen bɛ lahara la ko Ala bɛ nɛni k'o bɛ bɛn i ma silamɛ jumɛn bɛ yen ko kira bɛ nɛni k'o bɛ bɛn i ma kabako da don k'olu de bɛ kira defa olu ko yan u ka kitabu la k'a fɔ Ala kira sallallahu alaihi wasallam ko muso 9 b'a bolo dɔw ko muso 11 ko n'a donna nin kan ka so ma a ti ko dɛ a bɛ taa don nin yɛrɛ kan a ti ko dɛ a bɛ taa don nin kan ko a b'a 9 bɛɛ passé ten ne wulila k'o démenti a jara ne k'o ye nkalon ye u kana kira dɔgɔya n ko yali u bɛ sɔn ka nin f'u faw ma wa kuma jumɛn bɛ yen min ma da ne kan yan olu de ye kira defanaw ye bi o k'o kɔfɛ ko Ala kira sɔn bilahi hali kunna sini n tulo b'o wajuli fɔ k'a la denmisɛnnin dɔ fɛ hali a ma tila si min na fɔlɔ ko a bɛ wajuli kɛ a bɛ k'a fɔ ko n'i selila a bɛ hakɛ to quoi a bɛ yafa ma ko ni lawaji b'i ka fini na verset ji b'i ka fini na i ni muso sera ɲɔgɔn ma o lawaji b'i ka fini na ko i k'a lajɛ ko n'a jalen don k'i b'i bolo kɛ k'a siyɛn ko an b'a Ayisata ko Ala kira yɛrɛ tun b'a kɛ ko lawaji bɛ k'a ka fini na n'a bɛ seli ko ale yɛrɛ ko a ma ko lawaji b'i ka fini na k'u y'u bolongɔni de kɛ k'a siyɛn bon a y'a lajɛ ta jɔnni de ye kira nɛni kira nɛni ye jɔnni ye mais u bɛ to mɔgɔw n'u hakili cɛ mɔgɔw t'a faamu n'aw y'a ka maaba dɔgɔya k'a ka maaba fiɲɛya k'a ka maaba di mɔgɔw ma u k'a buruja ni a yɛrɛw ka daliluw ye o de ka jugu wa min ye fanɛni banɛni kɛ de ka jugu
ye fanin banni kɛ a bɛ fɔ de fa b'a la o dorogelen don o fila de don mais mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ ma n'olu de bɛ ka kuma bi ka kuranɛ kɛ nkalon ye ka alakira kɛ nkalon ye ka silamɛya kɛ nkalon ye kuma t'o k'a jaabi t'o la parce que mɔgɔ minnu ye kira neni u y'a ta olu de nɔ na hali ni fa b'i la nɔgɔtɔya kira kun ka sanu dɛ silamɛya ka sanu dɛ hali fatɔ muso bɛ fatɔ min fɛ i t'i lawa jala ye a ka fini na ka yaala mais o de sɛbɛnnen bɛ et puis o de wajuli bɛ ka kɛ k'olu de bɛ kira fɛ nin ye kira défendant ye o kɔfɛ ko alakira kun tɛ laadiri ye mais khawarijiw de don khawarijiw ka kuma don mais n yɛrɛ y'a mɛn dɛ u nana yira n na kunun u nana yira n na alimami ko alimami de don ko alimami don quoi a bɛ jama dɔ cɛ la a bɛ ka k'a fɔ olu ye ko o conseil ɲɛmɔgɔ ko alakira nenina ko foyi t'a la ko foyi t'o la bilahi a bɛ ka nin de fɔ n ko denmisɛnw ma u k'a resɛrɛ n ko mais u kana jigin u na ninnu taacogo ye nin de kabini ala k'u da u ka diinɛ sigi bɛ nin de kan nkalon fo ne ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye fo n ka place sɔrɔ e bɛ mɔgɔ neni k'o ye kira neni mɔgɔ min ko kira verset jala bi yaala kira ka fini na jɔn de ye kira neni i ka misiri yɛrɛ kɔnɔ ko kira ti laadiri ye hawarijuw ye nin fɔ kira ma ko laadiri tɛ mais olu yɛrɛ ko alakira sallallahu alaihi wasallam a musow de ye Fatima wele ko Fatima t'a fɔ alakira ye ko a ka tile a musow ni ɲɔgɔn cɛ ko a tugulen bɛ an b'a Aishata de la k'olu fililen to yen k'u ka sosi ti dafa nafolo fɛn min kan ka d'u ma musaka la k'a ti dafa Fatima t'a fɔ a ye a ka kɛ laadiri ye sosi la a ka kɛ laadiri ye nafakati la c'est-à-dire dépense minnu bɛ kɛ la ninnu de ye nin fɔ jɔn de ye kira neni kira neni ye jɔn ye u ko kira kisi nɛɛma b'a ma ko don dɔ la a gɛrɛla muso dɔ la a tilala dɔrɔn k'u ye seli wele dɔrɔn k'a nan'i kari misiri kɔnɔ k'a bɛ seli ni mɔgɔw ye ka janaba to a la k'a hakili jiginna ko janaba b'a la k'a bolila ka segin k'a ko a y'a jɔ ko janaba bɛ la k'a taara bon mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka nin fɔ hali i kɔrɔkɛ ma jango i fa jango i ka kira ne ye nin fɔ bɛɛ wulila a ye kira dɔgɔya a ko kira ka hadisa ko an k'an sen d'a kan ni manamanakanw est-ce que sen danga bɛ nin manamanakan ye nin kan ka bila ɲɛgɛn kɔnɔ mais u bɛɛ wulila a ye alakira ka kuma fɛ alakira ka kuma ye nin yahudiyaw kɛlen ka ko dilan ka don an ka diinɛ kɔnɔ aw ko dɔ bɛ kira neni jumɛn tɛmɛ bɛ nin kan n'i ye nin fɔ maa o maa ye mɔgɔ ko nin de ye mɔgɔ sɛbɛ ye ko nin ye kira ye maa kan ka tugu nin na a bɛ faamu cogo jumɛn na ko maa kan ka tugu nin na ko kira don fatɔ ka fini ka sani mais anw ka kira ka fini lawaji de bɛ yaala o la ko dɔw ye kira neni mais ne t'i jigin ka warijuw la dɛ an ka mɔgɔ minnu n'u sera olu hakili la o de ye balawu ye sinon ne ka kuma nin kan kumana kan olu bolo ko président ko quoi i bolo sini na o de ye olu dekun ko jaabi man ɲɛ jaabi ɲɛna ne de wulila ka deli k'a bɛɛ la k'a fɔ n kɔrɔkɛ kana politiki mɔgɔw kana minnu bɛ kaso la a bɛɛ ka bɔ sigi ka kɛ ka kuma ka bɛnkan kelen ta i sigi yɔrɔ ye nin ye n'i tɛmɛn'o kan i b'a ye ne de y'a fɔ n se kɛra ka président ɲɛna ye fana k'a fɔ minnu bɛ kɛnɛma o minnu bɛ so kɔnɔ dekun na yan u k'u bɛɛ wele ka sigi an ka réconciliation kɛ ni min y'a mɛn a banna an ka faso jɔ ni min m'a mɛn i ka kan ni min a bɛ k'i la ne de ye n ka duloki bɔ k'a kɛ ne yɛrɛ yeli man d'u ye bi o sababu la mais ne b'a kɛ ala de kama maa ma ne bila a la o kɔfɛ u ko ala kira kisi nɛɛma b'a ma ko a sigilen kun don a n'a jɛɲɔgɔnw a ka sahabaw ko muso dɔ tɛmɛna ne ye nin bɛɛ fɔ o ye a ka fɔ muso in tɛmɛna dɔrɔn ko kira ye muso ye dɔrɔn kira ma se ka sigi bilen la ilaha illallah aw ka kira tile lajɛ sa aw ka sahabaw lajɛ muso min bɛ tɛmɛ kira ni sahabaw la i bɛ tɛmɛ tuma min na o na sutura dɔɔni zɔr'i la mais hali ni muso ni caleçon tɛmɛna
akana caleçon yɛrɛ don muso jala ka tɛmɛ kira la ala bi sɔn a ka kira ɲɛ ka bɔ wali muso tɛmɛ dɔ fɛ mais u ko kira ye muso ɲɛ dɔrɔn ko kira ma se ka sigi bilen k'a wulila ka don a ka so a nana muso dɔ sɔrɔ komi a bɛ hadisa ko dɔ riwaya la ko a bɛ ka tobili de kɛ ko kira ko na yan ko a ko n bɛ tobili la dɔw ko nɔnɔ bi kɛ wolo min kɔnɔ k'a gosi ko a tun bɛ ka k'o de labɛn ko kira k'o bila ko yɔrɔ bɛɛ ko kira donna n'a ye k'u tilalen kira y'a ko ka n'i sigi jama cɛ la ko sahaba dɔ ko kira ma ko i kolen don dɛ ko kumana ko e ye ko kɛ la ilaha illallah a y'a miiri dɔrɔn sahaba jumɛn bɛ se ka nin fɔ kira ma sahaba jumɛn bɛ se ka nin fɔ kira ma ko e ye ko kɛ wa ko kira ko ɔhɔ ko a yɛrɛ k'a janto nin na dɛ ko n'a ye muso o muso ye ko n'a jarabir'o la ko a ye taa muso yɔrɔ la k'o de bɛ se sɛtanɛ na ko wa muso bɛɛ ka kan taa si muso ma i ka nin jarabi bila o kumana anw ka kira tɛ se ka muso tɛmɛntɔ ye n'a ka jarabi ma wuli nin b'an ka kitabu wulibaliw de kɔnɔ ne de ye nin kɛlɛ kɛ yan olu de bɛ kira fɛ wa anw de b'a fɛ o ko o de ti fɔ ko sɛbɛnnen de don ko a sɛbɛnnen don yahudiyaya sɛbɛnnen tɛ yan kerecɛnya sɛbɛnnen tɛ yan a bɛɛ sɛbɛnnen tɛ a y'a mun fɛ ko an b'a Ayisata a denmisɛnnin fitinin ko a tun bɛ bɔgɔladulon de kɛ a ye soni dɔ dilan a n'a musomanin ɲɔgɔn ko kira bɔra kɛlɛkɛyɔrɔ dɔ la ka na kira gaɲɛnen ko kana sɔrɔ o b'o bɔgɔnin dilan la ko kira donna dɔrɔn musomanin tɔ bɛɛ bolila ka bɔ a tɔ tora an b'a Ayisata ye o b'a ka soni kunna ko kira ko nin ye mun ye k'a ko so don ko nin ye so ye mais a fɔra an ye ko sati bɛɛ ye haramu ye ko ja o ja bi jɔ k'a bɛ haramu mais an b'a Ayisata alakira muso sallallahu alaihi wasallam o kelen filɛ ka bɔgɔ dilan k'a kɛ so ye ka kama dilan a la kira nana lajɛ kisi nɛɛma b'a ma kira ko nin ye mun ye a ko n ka soni don ko kama dun b'a la dɛ ko a ma fɔ ko kama tun bɛ masa Sulemani ka so la k'o kɛra min kɛ ko kira yɛlɛla ko o yɔrɔ bɛɛ musokɔrɔbaw nana ale minɛ ka taa ale ko ka taa ale di kira ma bɔgɔ tulonkɛ la musomanin bɛ bɔgɔ tulonkɛ la u nana o minɛ bɔgɔ tulonkɛ la ka taa di kira ma kisi nɛɛma b'a ma ko mais k'olu de bɛ kira defan ko ala nin na kira nin na ala nin na kira nin na o ti bɛn silamɛ si ma mais mun ye ala se nin ni ma mun ye kira se nin ni ma an kan k'a daminɛ yen ne y'o de fɔ n'u y'o o kuma de yɛlɛmɛ k'a k'u sago ye olu bɛ Hayidara de kɔnɔ mais u bɛ Hayidara bɛ yen o a bɛ cɛ min kɔnɔ a b'a sɔrɔ yen o fantan caman ka na jara dɛ ko wari partagera de ko bɛɛ ka kuma k'u ka Hayidara nɛni yuriduna liyutfi'u nurallah an yutfi'u nurallah wallahu mutimmun walau karihal kafirun k'u bɛ ala ka yelen faga n'u da ye ala ka yelen ti faga dɛ non a tɛ se maa wɛrɛ ka fa mais mun ne ye min ye n'u ye nin ginda ninnu wuli dɔrɔn an ka mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛɛ tɛ nka mɔgɔ dɔw bɛ yen o ti foyi faamu o bɛ tugu u taara ne sɔrɔ Dakar k'u n'an bɛ plainte don cɛnin kama ne t'a dɔn n'u ko ye cɛnin jumɛn ye k'a ye ala nɛni ko ka kira nɛni bilahi m'a mɛn yɔrɔ si ne t'a mɛn ne ko ahan ko an b'o la u ye ne wele Mali la yan ko Hayidara ko si binna tɔ minɛ kɔnɔ n ko mun kɛra u ye cɛnin tɔgɔ fɔ ne k'o ye jeni ko Hayidara ko nin y'i fa de nɛni k'i ba nɛni ko ka i yɛrɛ buruja ko hali i denw ani i musow ko ni cɛnin y'a bɛɛ buruja ko ayiwa ko i ka plainte don joona ko a bɛ Dakar ko a minɛnen don ne ko a bɔ ko
ngo ne ka plainte do ma mena e ko e plainte do ka bango ko e plainte do ngo ne ta do ne ka plainte ti di tien fama ma ne ka plainte bi ala fama de no de fu ne ka plainte bi ala fama de bolo o ko fe o ye iba wele iba kumine fe Dakari ko iba kata plainte do jole iba nana ne yoro la kana fo ne ko fora ko kale ka ta plainte do ngwe ko di ko ale ko no ko afa ko ye ubato alama ko no ta plainte mais unana ne fe ñu bismillah o ku ni au conseil réunion ke ku benaka ku ka plainte ne au conseil président mais au conseil mo ko Clément fait voner là ma chiti au conseil la mi a foné kwani nunu benani kan mais ne ko ma problème ta la nani au conseil benaka ba o ne reka bengani au conseil benafon fenka o ne reka kan mo problème fo itala u ya kete u ye mɔgɔ minnu nɛgɛ olu ka faruka ka kule ne yɛrɛ ka faruka ka kule non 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 anw bɛ baara kɛ ni hakili ye mɔgɔ min ye neni kɛ o tɛ min bɛ fɛ ka diinɛ tiɲɛ ne y'a fɔ a ka ca san 20 ye kabini a ma fɔ bamanankan na yan fɔlɔ n ko an k'an kɔlɔsi n ko silamɛya a bɛ danger la alors u bɛ ninnu de ta nin kuma jugu ninnu de ta ka Alakira kɛ mɔgɔ fagala ye k'a bɛ joli bɔn a ye mɔgɔw faga ko f'u ka don a ka diinɛ na ka kuma jugu bɛɛ fɔ kira ma k'a kɛ joli bɔnna ye mɔgɔ min ye mɔgɔ kɛ joli bɔnna ni mɔgɔ fagala ye a nin ni da ye o ye dɛ an ka kira ma mɔgɔ faga mɔgɔw de y'u yɛrɛ faga an ka diinɛ bɛɛ kɔnɔ a tɛ yen ko Alakira ye maa kelen fa silamɛya tɔgɔ la ayi ne y'o wele da o n'a yera ye ni kuranɛ bonya cɛ n bɛ silamɛya bila a ma kɛ mais joli bɛɛ bɛ ka bɔn min ni silamɛya tɔgɔ ye ko Alakira ko Ala ko an ka jihadi kɛ Ala ko an ka jeni jihadi ti ban ni jihadi dɔ ye i k'i cɛsiri k'i ka denbaya balo a bɛ fɔ o ma jihadi i k'i cɛsiri k'i yɛrɛ jogo kɛlɛ a bɛ fɔ o ma jihadi mais kafiriw jihadili ye jumɛn kafiri minnu ko silamɛw an ti don a ka diinɛ na wa an t'a to yen a k'a ka diinɛ kɛ u ye bamuru t'a fɛ Ala fana ko a yɛrɛ ka bamuru t'u fɛ o la Ala y'a fɔ de qatilu lezina yuqatilunakum minnu y'a fa a y'olu fa mais a sera yɔrɔ dɔrɔn kafiri bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Ala fana ko qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa komi kafiri bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bi Muhamadu e kama wa a yɛrɛ k'u bɛɛ fa a kana maa to yen bilen fɛn o fɛn b'a kɛlɛ mais ka taa baki ma ko kɛ silamɛ ye nkalon don alors mɔgɔ faga minnu filɛ an fɛ yan olu de y'a kɔrɔ don ka sanga don a la k'a kɔrɔ ta o tasuma min wulilen don o tuma na u bɛ fɛ ka nin bila o nɔ na mɔgɔw ka ɲinɛ o kɔ la an jan b'an yɛrɛ la an jan b'an ka jamana na mais Ala ti sɔn aw ka se ne na an ka niya tɛ kelen ye ne ye faamaw démarché wahabiyadenw bilali la hali sisan an b'a la hali sini 17 heures ne k'an ka faama dɔ ye pour que u ka ninnu bila u kana sunkalo k'u ka so ne m'o fɔ maa ye o olu ma ne bila a la o n t'a kɛ au conseil tɔgɔ la o n b'a kɛ n yɛrɛ tɔgɔ de la personnel mais n kɔrɔkɛ nali n ye mɔgɔ fara n ka o la n ye mɔgɔ min fara n kan o ye Maki ye parce que n ye mɔgɔ fɔlɔ min wele o ko Ala kana an ci ko an ka nin to yen mais n ye Maki wele n ko Maki an ka se faamaw ma u k'a to n kɔrɔkɛ kana faso la an ka jɛ ka faso jɔ ɲɔgɔn fɛ ne n'ale de b'a démarche la an ye caman k'a la mais an ni faama si ma sigi a kuma na min ye kuma jugu fɔ an ye mais an b'a kɛ Ala de kama Ala an b'a k'o de kama parce que silamɛ si man ka nisɔndiya ko silamɛ ɲɔgɔn ye tɔɔrɔ sɔrɔ n'o kɛra kafiri ka fisa e ye silamɛ o silamɛ nisɔndiyara ko silamɛ ɲɔgɔn ye tɔɔrɔ sɔrɔ kafiri ka fisa e ye alors o kuma na
ala kira kun tɛ joli bɔnna ye joli bɔn b'a kun dɛ parce que n'a ko kira ye joli bɔnna o hadisa b'u bolo ko ala kira ko umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ko ale bilala de a ka mɔgɔw faga f'u k'a fɔ la ilaha illallah muhammadur rasulullah mais sariya ko mɔgɔ jumɛn ko don minnu y'a kɛlɛ hadisa in fana hadisa dɔnna dɔw ko ni hadisa in yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye fiyewu ko parce que ani ala ka kuranɛ bi ɲɔgɔn sɔsɔ ala ko la ikraha fi din ko karabali tɛ diinɛ na man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur n'a ka di min ye kɛ silamɛ n'a ka di min ye kɛ kafiri alors n kun bɛ fɛ ka yɔrɔ in de walawala u ka kan ninnu tɛ quoi n kan d'o ma ne ye min fɔ u bɛ ne ni n ka ala de cɛ ne ye kuma min kɛ u bɛ ne ni ala cɛ mais n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn minnu ne yɛrɛ ɲi minnu y'a faamu ko président y'a bolo sin ne ma ko ne n'a y'a kɛ ɲɔgɔn ko ne n'a ye ɲɔgɔn ye siɲɛ caman a ye tiɲɛ de fɔ an ɲɔgɔn ye siɲɛ caman mais anw de ko a y'a kɛ ni mɔgɔ min minɛna k'anw de bɛ tila ka na intervention na ko fila de don ko an ka taa fɛ walima an k'a bɛɛ da mais anw ka intervention ye diyagoya ye o mais n y'a fɔ a ye n bɔtɔ n ko a ma an ka taa fɛ an ka taa fɛ pour que jamana in ka se ka ko a ye sira minnu jira an na an bɛna baara kɛ ten sisan an bɛna limama wele sisan ani au conseil mɔgɔ dɔw ani groupe wɛrɛ bɛ yen a ko k'o fara kan ani tribunal ko an k'o fana fara kan an bɛna o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ kan ka kɛ alimami ye ni critère jumɛnw ye mun bɛ se ka mɔgɔ kɛ alimami ye ayiwa o kɔfɛ mun bɛ mɔgɔ bɔ alimamiya la i bɛ kɛ alimami ye n'i ye fɛn fɔ min man ka fɔ i bɛ ta ka bɔ yen dɔ bɛ bila i nɔ na o yɔrɔ bɛɛ a k'u ye kalan kɛ jamana minnu na u ye fɛn min kalan ye o ti fɔ ye dɛ a tɛ se ka fɔ ye k'a bɛna fɔ yan de tiɲɛ don Égypte kutuba bɛ dilan ka d'i ma de ne filɛ ka nin kuma min kɛ n t'a bɔ n kunkolo la dɛ juma o juma faamaw bɛ kutuba dilan ka d'i ma n'i tɛmɛn'o kan i bɛ taa kaso la arabu jamana si tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ko alimami bɛna jɔ k'a fɔ n ko i yɛrɛ sago la n'i y'a fɔ i da bɛ fara wa hali jamana tɔ minnu bɛ an entouré kutuba ti dilan ka di maa ma yɛrɛ i b'i ka kutuba kɛ mais i b'i ka kutuba kɛ i ka diinɛ kan direct mais anw ka kutuba n'an ma chrétienw fa neni an ma bolisɔnnaw fa neni an ti lafiya n'an ma silamɛ wɛrɛ ta k'o fa neni k'o buruja an ti lafiya anw ka kutuba y'o de ye ala ko tɛ ni maa min ye silamɛ ɲuman yɛrɛ ye n'i bɛ seli alimami kɔfɛ n'i y'a ka kutuba mɛn i yɛrɛ b'a dɔn nin tɛ ala nɔfɛ bilen a tɛ kira nɔfɛ bilen nin bɛ mɔgɔ de nɔfɛ kabini o yɔrɔ la i yɛrɛ b'a dɔn a ka seli kɔni seli minɛ ta tɛ a b'a janto nin na n y'a kanu k'a walanwalan ne de ye maki bila a ka kuma n ko jɔli ka n jɔ ka mɛn docteur ye 1 mois de di yan n kana jɔ ka mɛn alors n ko maki e ka papier ta e ka kutuba kɛ mais ni kutuba banna n bɛ fatiya ta o fatiya tali la n ye nin de fɔ président ye fandanw mana tɔɲɔ a ma ɲi fanga ma fandanw mana tɔɲɔ a ma ɲi fanga ma a ka tribunal lajɛ a n'a ka baarakɛyɔrɔ caman ma tan sɔrɔ k'a walawala ye mais a b'a tɔ mɛn polisikɔnɔmɔgɔ dɔw bɛ yen na u gɛnna ka b'u sigiyɔrɔw la u nana fara dugu wɛrɛw kan sefu t'u ye balo sira kan an ka faamaw ka teriya u y'a fɔ n ye k'u bɛ k'a kɛ bɔra dɔw kalama dugu dɔw wulila yɛrɛ olu seginna faamaw wulila ka jɔ dugu dɔw wulila o mɔgɔw seginna kumana an bɛ dugawu k'u ye tɔ minnu wulila ala k'u dɛmɛ olu ka segin mais yann'o cɛ u ka baloko ɲɛɲini u ka se ka dumuni sɔrɔ anw ka cikan don ala y'an bila yɔrɔ min na o de b'o wajibiya an kan
anw de bɛ bɛɛ reçoit anw tɛ se ka ban ka mɔgɔ reçoit ni kuma min fɔra an ye anw de b'a bɛɛ lamɛn mais faamaw k'a to an ka gɛrɛw la k'a f'u ye ne mangoyara deli la mais n tɛ se ka deli bila u k'an reçoit an k'u deli n'u sɔnna dɔw ma Ala bɛ se ka tɔɔrɔ dɔ bɔ an kan u ka marifa tɛ se k'o kɛ ne Hayidara bɛ min fɛ sigi ka kuma don ɲɔgɔn fɛ kuma don sigi ka kuma bɛ fɛn dɔ ɲɛ marifa t'a ɲɛ ne min bɛ ne fɛ o y'o ye wa Ala yɛrɛ de ko ten wa shawirihum fil amr Muhamadu i ni mɔgɔw ka kuma a ye ɲɔgɔn hakilila ɲini an b'o hakilila ɲini kɛ faamaw fɛ mais n b'a fɔ mɔgɔw ye parce que u kɛlen ka wari ci fan bɛɛ fɛ ko ka Hayidara neni dɔw wulila u yɛrɛ ma o mɔgɔ caman wulila ka kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka walanwala mɔgɔw k'a faamu Ala k'u bɛɛ sara nka ne bɛ fɛ u ka nin bɛɛ to yen u sara bɛ Ala de bolo ninnu ta dabɔlen bɛ min kama a ti ɲɛ o k'an balolen to jamana in kɔnɔ yan u mago bɛ min na a ti ɲɛ k'an mɔgɔw nɛgɛ ka don fitinɛ kɔnɔ k'anw balolen to ni Ala sɔnna Ala ti sɔn a ka kɛ a bɛ se ka kɛ sira wɛrɛ fɛ mais silamɛya tɔgɔ la non kabini silamɛya bɛ yen silamɛya bɛ bɛn de ɲini a bɛ kelenya de ɲini n'a sɔrɔla tiɲɛna i silamɛ ɲɔgɔn filila i t'a lebu i b'a ka fili de fɔ a ye ne ma fili dɛ ne ma fili ne ko Maki ma Ala bɛ neni kira bɛ neni n k'o tɛ o to yen ni munutulu ni duntulu banna dun a bɛ tulu min dun n'a tilal'o la dun a bɛ segin munitulu de ma ni bɛɛ nenina maaba tɛ yen an ka waliyu bɛɛ nenina Sɔhajaniw nenina Sɛki Abdulkadiriw nenina waliyu minnu bɛ kaburu kɔnɔ olu yazurali kɛra bolisɔn ye bɛɛ nenina tila kɛra o la min kɛ k'a tɔ ye jumɛn ye ko Ala n'a ka kira yɛrɛ n b'a laban n'o de la n b'a daminɛna yɔrɔ dɔ de la ka se ne ko Ala nenina kira nenina u k'o to yen a daminɛna yɔrɔ min na an ka taa yen u y'o de la ko Hayidara ko bilahi n yɛrɛ tulo de y'a mɛn koyi ko alimami don a bɛ ka ko Hayidara ko kira nenina ko foyi t'o la enregistrelen bɛ denmisɛnw bolo yan mɔgɔ minnu ka diinɛ sigilen bɛ nin kan Ala k'an dɛmɛ an kɔni an bɛ ka kuma an ka faamaw fɛ an bɛ ka k'u deli kɛnɛma mɔgɔw kana an bɛ ka k'u deli sokɔnɔmɔgɔ degunenw ka bila sigi ka kɛ ka kuma bɛɛ jɔyɔrɔ ka yir'i la n'i y'o sago n'i ye dan sago dan b'i sago anw jɔyɔrɔ ye nin an bɛ k'a ɲini u fɛ fana suna denmisɛnnin minnu b'u bolo kaso la u ka bila u ka taa sunkalo k'u ka so o bɛ min da ne kan ne b'a dɔn mais ne t'olu lajɛ ne bɛ n ka Ala lajɛ sabu an bɛɛ bɛ segin Ala ma ka taa segin k'a lakana salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli nin kɔfɛ Ala ka faamuyaw d'an ma ya bani ka kuma a mana min fɔ sokɔnɔ a b'o de fɔ kɛnɛma wa kuma in a y'a ta ni ka segin dɔrɔn kanuɲɔgɔnw ka se ka faamuyaw sɔrɔ mais an b'a dɔn k'a fɔ nin kɛlɛ in kɛlɛ caman b'a kɔrɔ san 40 mɔgɔ minnu b'a kɔ su ni tile k'a fɔ an ɲɛ ti da i kan sabula e y'anw sɔrɔ Bamakɔ sigi la e ye tɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ anw kan e ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ka tɛmɛ anw kan diɲɛ bɛɛ tugura e kɔ ka tɛmɛ anw kan olu ka kɛlɛ bɛ yen ani mɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ olu wolofaw a y'u tɔn tereke k'a tereke bi olu bɛ fɛ k'u faw tɔn kɔrɔta mais u t'a kalama k'a fɔ ko faw kun ka fugariya kun tɛ o denw de wulilen don bi o bɛ jamana ani fana maa dɔw bɛ yen politikimaw la minnu yɛrɛ mago sara u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔna na ɲɛngoya ni hasidiya fɛ sabula olu yɛrɛ fɛ k'a fɔ ko jamanatigi o jamanatigi nana o jamanatigi bani de y'o sigi tuma o tuma olu kɔni ye k'a fɔ olu kɔni juguya ani janfa ani kuma caman ka wari di mɔgɔw ma o mɔgɔw fana b'a la o la jugu caman de faralen bɛ ɲɔgɔn kan mais an b'a dɔn k'a fɔ hali ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ i bɛ tiɲɛ kɛlɛ i tɛ se k'a kɛlɛ bani ye tiɲɛtigi de bani ye maa min n'a bɛ hinɛ a bɛ makari e k'a lajɛ bani ni wahabiya denmisɛnninw ye min d'a kan ni wahabiya alimami denmisɛnninw u ye diɲɛ fɛn bɛɛ da bani kan u y'a neni u y'a buruja u y'a ka denbaya neni u y'u buruja mais k'a ye ji jukɔrɔ ale bɛ k'u dɛmɛ a bɛ k'a ɲini k'u ka bɔ u ka taa sunkalo la u ka denbaya la walahi mɔgɔ min bɛ yafa o de bɛ se k'o kɛ o la o kɔfɛ fana a kɔrɔkɛ Imam Mohamed Diko o fana ka lahaliya maa caman bɛ u ye kuma caman fɔ dɔw yɛrɛ anw yɛrɛ kun bɛ k'a fɔ aw yɛrɛ kun a ye
kuma ni haidara ye aka kuma famaw fɛ Diko ka se ka na ni Diko fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a fɔ ko non ni Diko filɛ nin ye cogo min na ni haidara yɛrɛ de kun bɛ kɛ ten ne ko haidara tɛ kɛ ten wala haidara tɛ kɛ ten sabula haidara tɛ taa o terrain kan haidara t'o mɔgɔ ye a fɔ dɔrɔn haidara k'a da ɲuman don Diko ka nali la min b'a to a bɛ se ka na o la haidara y'o baara minnu kɛ a ma se haidara k'o fɔ mɔgɔ ye a y'o kɛ a yɛrɛ kun ka diinɛ a n'a ŋaniya ɲuman a y'o de kɛ mais o n'a ta o ta o bɛɛ kɔfɛ kuma in bɛɛ kɔfɛ dɛ a yɛrɛ kanuɲɔgɔn Imam Mahmud Diko kanuɲɔgɔn dɔw bɛ yen ani page minnu dɔw bɛ yen minnu bɛ kuma Imam Mahmud Diko tɔgɔ la n'i taara ye nin kuma in bɛɛ fɛ u bɛ ka kuma minnu fɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ninnu tɛ hali imamu yɛrɛ fɛ wallahi u tɛ imam fɛ sabula n'u ye imam fɛ nin kuma ninnu t'a kɛ o la y'a bani Ala k'i sara Ala ka si ni kɛnɛya di i bɛ fɛ jamanadenw ka bɛn i bɛ fɛ jamanadenw ka yafa ɲɔgɔn ma i bɛ ka fama bilasirali min fana kɛ Ala ka hakili ɲuman d'u ma Ala ka hakili ɲuman d'u ma an bɛ dugawu kɛ an ka famaw Ala ka hakili ɲuman d'u ma y'a bani n'ale ko k'a bɛ se aw ma a seku aw ma aw ka hɛrɛ de b'a la a tɛ taa jɔyɔrɔ ɲini a tɛ taa poste ɲini a tɛ taa foyi ɲini a bɛ min ɲini o hɛrɛ de ka bɔ aw ma sabula n'aw ka jamanadenw lafiyara o y'aw yɛrɛ kun lafiyalen Ala ka hakili ɲuman di an ma an y'a kanu ka nin dakuruɲa fila in k'a di aw ma aw ka se ka faamuya sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba ale ka kuma na Ala ka faamuya di an bɛɛ lajɛlen ma wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu